Malien a bɛɛ folen don bi an bɛ mercredi la le 25 février 2026 a barika ala ye a barika faso den ɲumanw ye ja malien m'a yɛrɛ kalama malien tɛ sɔn bilen ka sarada ka kɛ kini sanfɛ ka tila i sago la wofi ko kuma min bɛ jamana kɔnɔ mun dogolen don malienw na mun b'a ko kɔfɛ a y'aw kulomada an b'a baara ci kɛnɛ ka bɛn na sisan tout d'abord an ye nin mɛn Ablɛ Job de da ko ni jamana ka nafa jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ ko n'a bɛ hali Ibilisa ni Farawuna de bolo olu bɛ taa ɲini k'a di jamana kɔnɔdenw ma jamana kɔnɔdenw ka lafiya cogo min donc jamana de ka bon ni nin bɛɛ ye k'a yira la k'a fɔ nin ko in tɛ Asimi ko ye nin tɛ transition ko ye nin tɛ sɔrasi ko ye nin ye jamana ko de yali est-ce que wefu ko jamana ni yɔrɔ min kan ka sara k'ale t'o di de wa ne wefu kun y'o fɔ sisan kun t'a sɔrɔ an bɛ yan anw yɛrɛ pere de kun bɛ wefu kɛlɛ barisa ka da ka jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ jɔn ko kɛlɛ i ko nafolo alors jamana ni yɔrɔ wefu ka misɛn ye hali ni Donald Trump de kun don Asimi ye multinational baw ka DG minnu fɛ k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ k'olu ye intouchable ye k'u wele k'u lasigi a y'aw tɛgɛ bila sɛbɛn na anw ta tɛ taa mɔgɔ fɛ donc wefu ka misɛn o yɔrɔ la k'a fɔ aw ye nin tɛ Asimi ko ye nin tɛ sɔrasi ko ye mɔgɔ damadɔw de dayirimɛ a ka ca ni san mugan ye u da birilen don malien jeli la olu ka confort personnel kama u bɛ fɛ ka jamana bɛɛ dafiri olu de ye actionnaire baw ye Orange la olu denw de b'a baara baw la ka malien tɔw bila chômage la hali sini ɲɛma sɔrɔ la Orange ye maa joli gɛn ka bɔ baara la ten pour que a ka ko in faamu wari de bɔra ka don bureau kɔnɔnaw la a bɔra ka don yɔrɔ minnu na an b'u yɔrɔw dɔn pour que ka se ka wefu dafiri mɔgɔ dɔw ka lafiya kama jamana bɛ taa min nin kan pour que ka mɔgɔw lasiran u bɛna nkalon jumɛn tigɛ ko wefu bɛ ka baara kɛ fu de la ko fu dun tɛ diɲɛ kɔnɔ k'u bɛ ka perte min ta o fu baara la k'u b'o o perte wari récupérer kɔkan jamanaw la donc ko a ko jɛlen tɛ ɲininkali kelen dalu jumɛn bɛ k'a fɔ ko fu baara don a jɔn taara audit kɛ u ka situation financière kan structure jumɛn y'a kɛ u ka bɔ n'a dalu ye k'a di an ma élément fɔlɔ élément filanan fu baara tɛ dɛ wefu taara diɲɛ jamana o jamana na u y'a jamana dominer wa u ye nin système kelen de k'a jamana la kunkolo tɛ doni ta fɛn ye farafin de y'a k'a ye la stratégie du moins cher Amazon ninnu bɛɛ tɛmɛra nin sira fɛ ka ban sugu bénéfice dɔw la i ka client kanu kama n'u lafiya kama pour que ka se ka jama sɔrɔ nin ye jama sɔrɔ action bɛ bonya e karala ka min kɛ ka jɛ min kɔ jama b'a ɲɛsin e de ma mɔgɔ min ko jama i ko nafolo de ka jɛ tɔnɔ yɔrɔ dɔ kɔ client lafiyali kama o t'a yira k'a fɔ i bɛ ka baara kɛ fu misali ma suruma ye jumɛn sisan n'i ko k'i bɛ 1 million ci Orange Money la 4 de y'a fɛɛrɛ ye n'i ko k'i bɛ 1 million ci wefu la olu ko k'u tɛ bɔ 1000 kɔnɔna la différence joli b'u ni ɲɔgɔn cɛ fo n'i kɛra dangaden i bɛ t'i ka wari d'u ma kɛ 4 bɛna bɔ i kun ani 1000 ko wari volume mana bonya togo la wagati dɔ la u kun y'a kɛ ten yɛrɛ n'i ka cita tɛmɛra 500 000 kan u tɛ bɔ 1000 kɔnɔna la o kɔrɔ bɛ mun yira Orange bɛ kɛmɛ bɔ mɔgɔw kun yɔrɔ min wefu ko ka ale bɛ dɛrɛmɛ mugan bɔ mɔgɔw kun o yɔrɔ la donc fu baara tɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la u ka caravane u ka siège bɛ Mali kɔnɔ n'i taara se kɔnɔna la i b'a ye u ka point de vente bɛ fan bɛɛ fɛ donc ko dogolen tɛ ko nɔgɔlen fɛnɛ tɛ a bɛ Burkina a bɛ jamana caman na mankan ma wuli Mali ta mun na mankan bɛ yen o yɔrɔ a y'o lamɛn c'est très important Orange ka action 70% Sonatel de ta ye qui dit Sonatel dit la France 20% o ye Mali gouvernement ta ye 7% o ye partenaire malien ta ye ale ni employé 7% ni min ni yɔrɔ fitinin nin dɛ olu mɔgɔw de filɛ nin kule la tan barisa o actionnaire ninnu caman bɛ yen Orange bɛ IV baw de bɔ ka d'u ma milliard la olu b'o ladon dugu kɔnɔnaw la o bɛ sarada mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu fɛnɛ b'u ka ta ten de ni wefu ko million 1 dama tɛ dɛ a kɛra million 2 a kɛra diɲɛ fɛn o fɛn o n'i b'a ci ale tɛ bɔ 1000 kɔnɔna la aw fɛnɛ k'a fɔ dɔrɔn ko bon aw ta fɛnɛ tɛ 4 bilen a ka ɲi aw bɛ taa 500 kɔnɔna la mɔgɔ bɛ wefu kɔ bila sisan ka tugu aw kɔ parce que a bɛ nɔgɔya cogo min an bɛ taa yen de mais ka nkalon da mɔgɔw la terroriste don terroriste b'a kɔfɛ a dossier a bɔse terroriste bɛ tile ka minɛ a diɲɛ ma don o don pisi jumɛn bɛ y'u bolo ne yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ terroriste y'a minɛ a n'a ka remorque k'a k'a ka patron wele k'u ka 1 million di n delila ka video kɛ ka kɔrɔ u ko k'o se t'u ye ko min se b'u ye k'u k'a ci Orange Money fɛ sisan o kɛra Mali kɔnɔ u y'a ci sinon u kun n'u ka mobili jeni ani terroriste don gouvernement m'u to yen u ka biseya jamana télévision yɛrɛ de t'u ka publicité kɛ yan kuma bɛɛ yan an ka jɛ an k'o dalilu lajɛ. Focus sur les moyens de paiement mobile qui s'imposent comme un pilier de l'économie numérique au Mali. Parmi les acteurs les plus visibles, Wave Mali, une plateforme qui transforme les habitudes financières et bouscule le marché selon les responsables. Le service est présent dans toutes les régions, sauf à Kidal. En plus du district de Bamako, plus de 2 millions de Maliens ont téléchargé l'application et plusieurs partenariats signés avec des entreprises de la place qui propose concrètement Wave Mali à la population. La réponse dans cet élément de Awa Dama Koulibaly et Sidiki Balo. Un fond bleu vif, un pingouin souriant. Dans le paysage du mobile money en pleine mutation, le logo de Wave est devenu familier dans le quotidien des Maliens. Un téléphone à la main, un simple code et l'argent change de main. Wave est une société de transfert d'argent, mobile money, qui est au Mali depuis 2021. Notre objectif, c'est vraiment l'inclusion financière
permettre à toutes les couches sociales d'avoir accès à la mobile money, d'avoir accès à des solutions qui sont fiables, qui sont accessibles et pas très chères pour pouvoir faire les différentes transactions. Son positionnement repose sur la simplicité, l'accessibilité et un réseau étendu de points de service touchant aussi bien les zones urbaines que rurales. Ni bɔra ne de da ne yɛrɛ ma min faamuya kuma bɛɛ ni maliyɛnw bɛna lafiya sira dɔ fɛ mɔgɔ dɔw de bɛ wuli olu ka confort ni kama ka se ka jamanaden bɛɛ tɔɲɛ sinon ninnu bɛ Côte d'Ivoire manga wulila yan san joli joli Sénégal bɛ ten Gambie bɛ ten dugu wɛrɛw bɛ ten Burkina yan kɔrɔ yan nɔ n'u bɛ taxi kelen sara yen u ye système min kɛ Mali la o système kelen de bɛ Burkina u ma da u ma ka tila ka wari di capitaine Ibe ma faso mɛ bɔ k'u ka Burkina carré kɔnɔnaw dilan nka mɛ n ka wari bɛɛ bɛ bɔ jamanadenw yɛrɛ de kun nka u ma nata de u ko k'olu tɛ tɔnɔba minɛ olu bɛ client ka lafiya de fɛ ne bɛɛ dɔɔni sɔrɔ diɲɛ bɛ ja an ka jɛ an k'o dalilu fɛnɛ lajɛ. Merci. Avant tout propos, nous voulons déjà rendre un hommage à nos forces de défense et de sécurité qui travaillent d'arrache-pied pour pouvoir amener la paix au Burkina Faso. Il faut dire que Wave Mobile Money Burkina est une entreprise de droit burkinabé qui évolue dans le domaine des transferts et qui fait de l'inclusion financière son cheval de bataille. Et parlant d'inclusion financière, nous mettons à disposition des sociétés et des populations dans lesquelles nous œuvrons des services innovants à des prix défiant toute concurrence et qui répondent aux besoins des différentes communautés. Oni ko fɛ amina mun ye ko DGCC ko ninnu jɛra bénéfice min kɔ k'u b'o o wari bɔ yɔrɔ jumɛn o tɛ DGCC ka kuma fansi kɔnɔ u ka décision bɛ u ka site internet kan maliyɛn bɛɛ ka taa lajɛ a bɛ ne k'a fɔ ko ninnu bɛ ka sɔngɔ ɲɔngirili min kɛ k'u k'a dabila ne t'a dɔn DGCC bɛ maliyɛnw de ye wa u b'u yɛrɛ de wa u sa u bɛ orange de ye ne ma se k'a faamuya dɔ b'an kan depuis san joli n'i bɛ 1 million transféré 400 dɔ nana o ko k'ale tɛ bɔ 1000 kɔnɔ ne se b'u fɛnɛ ye n'u bɛ se ko la u k'u ta bila ka na 500 la kɛ mɔgɔw bɛna cari u fɛnɛ kan sisan mɛ k'olu k'o dabila k'o bɛ sugu nagasi k'o bɛ concurrent tɔw fɛnɛ nagasi ni ne bɛ DGCC ka kuma kɔnɔna la sinon ka mɔgɔw bila fili la ko Wave bɛ ka baara kɛ fu de la o kuma ye nkalon ye u ni EDM bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ni Canal bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ni banque joli joli bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔ UBA ni a banque ɲɔgɔnna caman bɛ État yɛrɛ actionnaire a banque dɔw la u bɛ gagner dɛ mais u nata de ma bonya ne orange bɛ kɛmɛ bɔ mɔgɔw kun yɔrɔ min olu bɛ mun bɔ o yɔrɔ la mais système min do a bɛ marché barisa ne jama cayara o mugan min caman min fara ɲɔgɔn kan tile kɔnɔ o fɛnɛ milliard de hali ni mɔgɔ min n'i kan ka transfert 3 kɛ tile kɔnɔ a ka nɔgɔ i ma yɔrɔ min i bɛ taa kɛ i b'a kɛ mun ye barisa maliyɛn furadama pilisi man d'a ye moyen de ka d'a ye ninnu ye nin système de kɛ Sénégal ka orange d'Afrique Côte d'Ivoire ka orange d'Afrique ale n'u bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la n'u taara u bɛ orange gun ka fili kɛrɛfɛ donc k'a fɔ ko fu do fu tɛ dɛ u bɛ milliard de sɔrɔ a ko la mais u ka politique bɛ client de lafiya ka tɛmɛ orange ni Malitel n'a ɲɔgɔnnaw kan kɛlɛ kunbɛ filɛ nin sinon k'a fɔ ko BCEAO ma Wave reconnu o bɛɛ nkalon kuma de ninnu ka licence EME sɔrɔ en avril 2022 k'a sɔrɔ u tɛ banque ye u tɛ opérateur télécom ye o ye u ja tigɛ de fa de bɛ ka don orange la e ma ye sungolen kɔnɔ pengwani y'a da u ka dɔrɔn u bɔra ka na ko 100 k'olu ka transfert fɛn bɛɛ 100 n'an bɛ taa mese aw bɛ na fufu la yan nɔ jamana in kɔnɔ yan tant que ka Wave to yen Maliyɛn aw ni ɲantuma aw b'a dɔn ni aw y'anw ye dɔrɔn sewala ko dɔ de bɛ an bolo k'a fɔ aw ɲɛna Jose bi ta ye jumɛn ye non bi jigi ka bi ta ka di ni sunkalo bɛ na orange money kɛlen bɛ ka ko duman ba de kɛ kɛmɛ ko ninnu sunkalo kɔnɔna na ko fitini tɛ se ka di aw ma aw fɛnɛ kɛmɛ ko in ɲɛdɔn kɛmɛ ko in tɛ yan orange money y'a ka fɛɛrɛ de retrait bɛɛ de jigi k'a bɛɛ kɛmɛ ma ni sunkalo kalo in na o tuma orange money a dan don en tout cas a tɛ tɛmɛ kɛmɛ kan kɛmɛ dɔrɔn Orange aw kɛrɛfɛ alors kuma labana k'a fɔ son excellence le général d'armée Assimi Goïta an b'a dɔn a bɛ jamana ka hɛrɛ fɛ a kan'i sigi ka nin ko in lajɛ maliyɛnw tɔɔrɔla maliyɛnw sɛgɛnna ninnu ye min d'anw kan 2014 2012 2013 maliyɛn bɛɛ b'a dɔn hali sini u b'o jeli min kelen de la ne t'u jugu ye dɛ n'a y'a nɔgɔya jamana kɔnɔdenw fɛnɛ bolo sisan an bɛ dunun ta aw nɔfɛ ani bala ni tɛgɛrɛ a bɛ se k'a faamuya cogo jumɛn na 2026 kɔnɔna la Mali la 3 giga dɔrɔn 400 wa délai de bɛ d'i ma f'i k'a jeni ka ban o kɔnɔ de k'i pousser k'u tigɛ don i poche kɔnɔ jaakusa k'i ka wari sama ka bɔ Sénégalais kɔrɔ yan nɔ 16 giga de 2500 francs CFA ye non seulement u bɛ jamanadenw suɲɛ u bɛ tila ka jamana yɛrɛ fɛnɛ suɲɛ parce que système de monitoring fiscal tɛ jamana bolo ka se ka ninnu contrôler u ka déclaration bɛɛ bɛ kɛ da de la an ye nin de sɔrɔ an ye nin de sɔrɔ mais fɛɛrɛ tɛ jamana bolo k'u contrôler u mana min fɔ jamana ye jamana b'o de minɛ o de bɛ sen na hali bi jamana ka recette protégelen tɛ jamana kɔnɔdenw ka intérêt fɛnɛ protégelen tɛ ni mɔgɔ dɔ nana o la k'u bɛ fɛ ka jamana lafiya hali n'i bɛ te sa i bɛ se k'a san ni Wave ye dɔrɔmɛ 15 sukoro 10 o bɛɛ bɛ san ni Wave ye aw ko k'aw ɲɛ tɛ fɛ ka d'olu kan k'olu bɛ ka baara kɛ fufu ko dɔ de b'o senkɔrɔ k'aw bɛna jamana kɔnɔdenw fili dingɛ kɔnɔ fu falaki fu den fila bɛ tɛmɛ WhatsApp kan i bɛ se ka heure 5 kɛ appel la WhatsApp la i bɛ wari de sara mais et pourtant n'u b'u ka application développer don o don ka taa fɛ u ka chiffre d'affaires milliard de don san kɔnɔ aw b'o wari bɔ yɔrɔ dɔn facture bɛ ci jɔn ma mais tant que i bɛ connexion ta ka don i ka WhatsApp kɔnɔ olu fɛnɛ bɛ wari sɔrɔ sira dɔ de fɛ barisa satellite tɛ Mali ta ye kuma o kuma bɛ ka fɔ bi Wave ma manamanakanw de don nka n'an bɛ taa an bɛ se
Ok, Wave Mali. Ambi Kobi, Ambi Koshini. Inichi. Ah, soutien total à Wave. Wave Mali, Outdelan Tegabanko, Aero Pisibo, Amadon Aminamie. Ala kama Aero Pisibo, parce que Airauna, Kawanga Kola. En phénomène Airauna, Malien et Morosume, Malem Seko Bella. Wave Beka, John et Deme, avec un Malidéon et Deme. Kadaka, a fora fendo kanga di, Ambekanga Mindi, Anga Faso Dia Kama, Anga Faso de Numaya Kama, Faso Ere Kama. Ni wevu ko kale bo sarjeta donc maintenant neta kundon abe foko foka jagoya an kan kumina population be lafiya siramunga ne wevu ko kabina no sira amo sira de tokoma o ne one hagilna de quoi mais parce que dans la vie orange be kana ne siramunye na fora ko we ko concurrence bina boya orange ka marché bina bien et puis malitele et tout ça donc mais wevu nana de ko ka malon lafiya u jole noni foni soutien ni fait nous ka bote problème et pour on a africain la fia quoi il veut dépôt que dro 0 fara il eritrea que 0 fara il 10 millions de blawa il que mere bla que me fla blawo a be 0 fara ni mo manga mayoro ma foshi quoi mu me ina sanfé lolu ka sirato la lu be fe mo wala fia di mais ton me ga ke ni gele asira di ni wari bla do betike ya ta do betike bo tien la tiga malo orange fi